Jamka sariya bulu la jabago jamana kono jamana ko ka fu ka wali mando kuni an ga jamka sariya bulu sigilen bi jamka sariya bulu kono an wulla ka nyeshin kulu ma kulu mu nu ye fara nga jenkuli mali kono ko wole u ka se kan dado bara nu no be ka bara mun ke an ga se ka family chama soro akonna na anya la koloshi ka fo ni toyin en tout cas atonde un joro ka bu ko sebe jamana nyana mali yere la min ye commerce siraye min ye dedo ma koy u joro ka bu kono ko sebe wala anyi tibla ma o kana masala haknenka le thème du jour déclarant en douane au Mali acteur clé de la chaîne de dédouanement entre invisibilité et responsabilité babu nindo wala sa aka famia mamunu nga barado anyi tibla kuluma wala amna masala ni haknenka ma wolele ma nane be amulo koro ngini fe oye ton yamaye mi docteur Ali Kouma président de l'association des transitaires et déclarants du Mali ATDM. Monsieur le président bismillah akakeneka nous m'en fait monsieur Mamadi Salah Sankare secrétaire général de l'association des transitaires et déclarants du Mali ATDM amaufoka walimando amnalila wala encore que mi monsieur Amadou Sidibé secrétaire administratif du comité ADTM auprès du bureau des produits pétroliers Ami Foki Walimando mananina monsieur Mamadou Barima Damele secrétaire général du comité ADTM auprès du bureau des produits pétroliers Amba Foka Walimando amwanan nana kananga wole jabi abika sababu sigi me kunja oro mina be jamana kono den chamana donga fo joro mi awla wuli ka jomi mi awla farfonu mi awla wala saka jamana nyana maya sera chama fe ayo soni minga kana wanga kenaka amba bela jene fo ka wali mando ko aw bisimla jam kan sariya blonga shirif la jabaran sola aw bisimla wala soni nini anga mawlolo ya amedo babu kono soni wala sanin aw anga saka chama famu bisigina ka toyi o jorodo ka wuli ka jomi nga jamana kono soni amedo babu kono Monsieur le secrétaire général Sangare ami fo awna lan kenenka tele la comme anga wati seba korol na ko mbulu ama fait association yere ni o association des transitaires et déclarants du Mali ATDM e ka saka nyefa na hakilna jume ato aya sigi senga alla nyine jume ko na jume ma ko nana d'abord abe fuli di awere ma ambo fu ko soba ko chesiri da wuli ka jola c'est la document qu'on a mis transitaire déclarant qu'à dame le Bamako quand la région a fait ses frontières là ba bella fou ba partenaire ou fou ATDM l'association des transitaires et déclarants du Mali en lancé wati do anya ye ka fo anga balay na faka bu jamana ngona kujugu mais en charelendo pour que hakilna mi sera ke kelenge pour que layno mi sera ke kelenge anya nyini anga fara ngwa ka jekuluye o jekuluye to ko ATDM transitaire ba kono déclarant ba kono Mali fambe fo ya fo frontière là bien amero mina ntise ka fo même numéro exact kelen fo mais bien amero mina ka transitaire ba saba déclarant mon association ngono Mali kono fo Mali koka anga dayele nendo mon me fe ka do anga dayele nendo bela jelenye association sigira parce que nous ya taka jatemne bi Mali kono en transitaire non déclarant joro de kabon kujugu de dans manko la mi jamana na portala ami budi ka jola chou ani clé c'est pour cela anya ye ka fo pour ka se ka tabala amela ko don chugo mina ani ka kan am se ka ta on fe chugo no se ka ke fanga fara nyonga anga kuma kan kelin fo jamana lafiya li amudi no fe Mali opérateur ou c'est la lafia tout Mali commerçant c'est la lafia tout mi ATDM sigira o kama salam alaikum wa alaikum salam wa rahmatullah o ko fe ame kuma di ton yere nyamama dania farala nyonka ton de bela jene dana fara nyonga akla ka nyamoga dima mi docteur Ali Kouma monsieur le président Segali Boraka ton yere nyafana si ku nyafana wala bi man koroto no ka do déclarant na fara ko déclarant on t'a don voilà on connaît mais à colo ya kuma de mais ko déclarant et puis c'est comme foyana déclarant et déclarant et Johnny ok ambe afu wala mando ko balkada et puis ambi ana wa jakulu bela jele fo am klaka ere baraga nyon transiteur ni déclarant fe be Mali kono na me be fo ni Mali koka
ka bɛɛ fɛ ko bɛɛ waleɲuman dɔn fɛn bɛ ka participer pour le développement du Mali an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn bon okumu kɔnɔna na n'i ko ko déclarant yɛrɛ ye jɔn ye déclarant ka rôle jɔra ka baara ye jumɛn déclarant tɛ mɔgɔ wɛrɛ ye transiter filɛ c'est une profession intellectuelle n'i ye mɔgɔw ye mɔgɔw b'a bolo ko transiter baara de ye kalan baara tɛ kalan baara de don bon n'i ye kalanw kɛ k'a ban pewu transiter sira fɛ papier min bɛ d'i ma n'o ye diplôme ye a bɛ sɛbɛn dɔ ko tu es déclarant en douane bon o diplôme o de b'a to e bɛ se ka taa entreprise min ye transiter entreprise ye ka t'o fɛ yen ne tilala n ka transiter formation na voici ne ka diplôme filɛ nin ye stage kɛ a yirala k'a fɔ vraiment ni diplôme ka diplôme dira ma donc e fana bɛ taa baara ɲini transiter daw de la ten tɔ n'i ka o déclarant en douane papier ye donc o kɔnɔna na sisan transiter bɛ e ta de sisan k'e ka agent ye bon déclarant tɛ dɔwɛrɛ ye commissionnaire transiter ka agent minnu bɛ taa ka taa dédouanement kɛ ka taa boliboli kɛ ka taa fɛn bɛɛ kɛ pour que ka minɛn dédouaner frontière daw ni bureau de dédouanement ninnu bɛɛ la mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen k'i bɛ o ye terrain sanfɛ k'ale filɛ ka dédouanement k'a bolo maga la papier la document na a fɔlen ma ko déclarant en douane. a diyara n ye an b'a fɛ ka waati in kɔni koro ka nafa bɔ alors mais an kɔni mɛn an tulo la déclarant an b'a mɛn an kɔni t'a dɔn fɛn min de don mais o cogo kelen na tuguni an b'a fɔ ko transitaire alors ni min y'aw ka tɔn sigi cogo jateminɛ an to k'a tɔgɔ lamɛn i b'a fɔ ko jɛkulu don min bɛ transitaire ni déclarant yɛrɛ kɔni fara ɲɔgɔn kan jamana kɔnɔ alors i ye nin fɔ déclarant la sisan nɔ diplôme min de don est ce que a kalan min kan ka jamana kɔnɔ walima a kalan min kɛ jamana wɛrɛ la catégorie jumɛn de don est ce que niveau capo de don walima BT de don niveau supérieur de don teliya la an ka se k'o dɔn. voilà o kalan in a bɛ kɛ an ka jamana kɔnɔ yan kosɛbɛ niveau capo o bɛ kɛ a kalan yɛrɛ tun bɛ kɛ yɔrɔ min mɔgɔ fɔlɔ-fɔlɔ mun y'a kalan daminɛ o y'a daminɛ ISIGA yɛrɛ la kosɛbɛ donc o diplôme caman de bɛ mɔgɔw bolo parce que o diplôme kelen de fana bɛ se k'i yamaruya i ka se ka t'i présenter douane concours fana na ka se ka kɛ douanier ye donc vraiment a bɛɛ de ye papier kelen mun bɛ se k'a to i bɛ se ka don douane fana na a kalan bɛ kɛ an ka sisan université caman bɛ transiter cours d'histoire la cours du jour la pour que mɔgɔ bɛ se ka bɔ ni transiter yɛrɛ papier. d'accord rapidement min ye transitaire ye don comme tɔn bɛ nin fila bɛɛ fɔ alors i ye nin fɔ an ye transitaire la sisan i ye sika fɔ n'i ye sika fɔ dɔrɔn an b'a dɔn o bɛ catégorie min kɔnɔna la déjà alors mais transitaire don. awɔ o hukumu kɔnɔna na parce que n'i y'a mɛn ko transitaire et déclarant du Mali parce que mɔgɔw da degelen don transitaire voilà bon transitaire bɛ yen déclarant fana bɛ yen bon i b'a jateminɛ transitaire parce que fɛn dɔ de bɛ yen sariya yɛrɛ gafe la fɔ de ko commissionnaire agréé en douane parce que mɔgɔ minnu ye transiter kalan kɛ papier bɛ sɔrɔ fɛn bɛɛ sɔrɔ mais ni e ye société ye transiter dayɛlɛ ka tila ka jamana ka yamaruya sɛbɛn bɛɛ lajɛlen ta ka taa yira ko n ye société dɔ créé ko transiter don i kan ka fɛn fɛn fɛ i y'o bɛɛ accompli ka se ka taa yira k'i bɛna transiter dayɛlɛ bon jamana bɛ e de agréé en tant que entreprise bɛ agréé à jigiya transit par exemple o de bɛ agréé mais jigiya transit ye Mamadou Jara ou bien karisa de ye quoi bon e de ka diplôme ni fɛn bɛɛ de bɛ kɛ sababu ka jigiya transit dayɛlɛ bon n'o kɛra sisan e de bɛ wele ko commissionnaire agréé en douane bon e de fana bɛ se ka déclarant recruter sisan i ka yɔrɔ la i ka boîte kɔnɔ pour que olu bɛ se ka ta kɛ dédouanement ye parce que déclarant na il y a des déclarants transit organigramme na il y a les chefs de transit après les directeurs il y a les chefs de transit. Il y a aussi le déclarant en douane qui est là pour faire tout ce qui est les formalités, tout donnement. Au moment où il y a des passeurs aussi, vous devez transiter l'organigramme. Très bien. Monsieur le Président, Agnès Famou, c'est vraiment continué à Diabinement sur la Konana. Alors, Amagnachi, monsieur Damele Massissano, monsieur Damele, vous êtes le secrétaire général du comité à l'état auprès du bureau des produits pétroliers. Président dasera duma segali bɔra ka ɲɛfɔli k'a ɲɛna mais an b'a mɛn an fana la k'a fɔ an ka ɲininiw kɔnɔna na ko n'i y'a mɛn ko déclarant u tɛ yɔrɔ kelen kabini frontière la bolifɛn bɛ wuli frontière la fo ka se Bamakɔ kɔnɔna na en tout cas dugubaw kɔnɔna na kan ka taa marchandise kan ka taa kuncɛ yɔrɔ min na ɔ yala mɔgɔ kelen bɛ se ka nin bɛɛ kɛ wa walima kulu dɔ de bɛ yen aw fana spécialitéw b'a la ka bɔ ɲɔgɔn na. ayiwa Sunturu an b'i fo i ka nin waleɲuman dɔ in na parce que n'i y'a ye an bɛ sigi la Sirifula TV don an b'aw ka sigi la foli a bɛɛ bɛ sigi an ma komi n baaraɲɔgɔn tɔw bɔra k'a fɔ an ɲɛna cogo min na président kumara k'aw fo
Segal bɔra k'aw fo hali bi an bɛ foli lase aw de ma parce que n'i y'a ye a y'an wele kɛnɛ kan aw bɛ ka bɔ fɛn dɔw kalama bunahadamadenya yɛrɛ la baara yɛrɛ lahala kɔnɔ an bɛ baara min kan ka kɛ président datura la a Segal yɛrɛ y'an ka tɔn lahala fɔ a ban bon n'i y'a ye e filɛ ka question poser ne kun sisan nɔ k'a yira k'a fɔ depuis frontière la fo kana se marchandise yɛrɛ bɛna se yɔrɔ min na o baarakɛla joli de bɛ yen nɔ mun bɛ se ka nin kɛ nin lahala in kɛ n'i y'a mɛn baara yɛrɛ siɲɛni de don o siɲɛni de ye wurule fɛn o fɛn n'a bɛ yen nɔ k'a fɔ ko baara sera frontière la ka ban marchandise minɛn n'a sera frontière la déclarant de bɛ yen olu de bɛ minɛn in ta a sini ma kɛ n'o ye ka formalité remplir o formalité fɔra an b'a fɔ o ma formalité déclaration en détail olu b'a daminɛ n'o ye a y'a faamu ka na se anw ma baara dɔ bɛ yen baara kun fɔlɔ ye ka na se jusqu'à ce que n'o y'a sɔrɔ marchandise yɛrɛ kan ka dédouaner dugu mun na a se ka kɛ komi a bɛ dan Sikaso komi a bɛ se ka dan Segu komi a bɛ se ka na Bamakɔ yɛrɛ bon n'a sera Bamakɔ yan fɛnɛ ninnu ye formalité fɔlɔ mun ta o formalité de bɛna ni marchandise ka accompagner ka bɔ fo frontière la ka na se jusqu'à destination destination yɔrɔ jumɛn marchandise yɛrɛ bɛ lakodɔn yɔrɔ min na bon anw de bɛ sɔrɔ k'a ta dala o la sisan nɔ ka formalité o ye ka formalité bɛɛ lajɛlen remplir sisan minɛn bɛ se k'a labɔ ka di cogo min na lahala y'o ye quoi. D'accord bon ni e ka kɔrɔfɔ in faamu sisan a bɛ i n'a fɔ e filɛ ka fɛn o fɛn fɔ nin ka bɔ frontière la ka na n'a ye fɔ duguba kɔnɔnaw na marchandise kan ka na opérer yɔrɔ min na yɛrɛ a bɛ i n'a fɔ déclarant de bɛ ka nin baara in bɛɛ kɛ déclarant de bɛ ka nin baara in bɛɛ kɛ mais ja ko yɛrɛ y'aw ta ye don anw ta a kalama ja n'aw yɛrɛ tɛ yen a bɛ i n'a fɔ minɛn tɛ se ka don e y'a fɔ cogo min na en tout cas n'a b'o cogo la a bɛ i n'a fɔ n'aw tɛ yen nɔ minɛn tɛ se ka don yɛrɛ a ka gɛlɛn n'anw tɛ a ka gɛlɛn n'aw tɛ o kɔrɔ douane tɛ se ka baara kɛ fana bon douane ka baara ye an bɛ ɲɔgɔn dafa de ka fara ɲɔgɔn kan i y'a faamu douane bɛ baara kun fɔlɔ de ta n'a ma ɲɛ minɛn donna ka ban frontière la ka ban déclarant de bɛ minɛn ta sisan nɔ ka papier ta n'o ye formalité douanier ye k'o kun fɔlɔ baara kɛ k'a di douane ma douane bɛ sɔrɔ ka marchandise de accompagner sisan ka na n'a ye fo minɛn yɛrɛ se yɔrɔ la n'a sera minɛn fɛnɛ se yɔrɔ la déclarant de bɛ yen comme président bɔra k'a f'i ye cogo min na commissionnaire agréé dɔ de bɛ yen nɔ n'o ye transit ye i y'a faamu komi a y'a expliqué i ye cogo min na o boîte dɔ de bɛna sisan nɔ ka minɛn in ta k'a lafasa k'a baara bɛɛ kɛ n'o ye formalité douanier bɛɛ ye ka droit ni taxes sara droit ni taxes saralen ka ban waati min na minɛn bɛ sɔrɔ ka kɛ transitaire ta a b'a d'a ka client ma. Monsieur le secrétaire administratif, a da sera fɛn ma a bɛ i n'a fɔ nin mi don e ka ko kɔnɔ kosɛbɛ en tant que secrétaire administratif du comité ad terme auprès du bureau des produits pétroliers effectivement alors ale filɛ ka kuma kuncɛ yɔrɔ min na komi jama de don ka hakilinaw ɲɔgɔn dafa transitaire en tout cas déclarant ka baaraw ka daminɛ frontière la ka na yɔrɔ nin na mais est-ce que an bɛ se k'a fɔ ko le déclarant est un technicien juridique maintenant dans la formalité? Bon, en qualité de votre secrétaire administratif. Bon, en qualité de secrétaire administratif, le déclarant, enfin, il est engagé juridiquement. Oui, on a déclarant engagé juridiquement. Charia est là. Charia est là. Parce que n'y a mais baragne bébé n'y a mais douane déclarant mais baramike, c'est l'acte juridique qui émet auprès de l'administration des douanes. Parce qu'à l'ébé déclaration méta, comme prédécesseur a fait, une fois camion minant nana, ou sera frontière là. Frontière fenena présent minfo, bureau de B, commissionnaire agréé au DB. Opérateur bebna ka client no, bena ka opérateur commissionnaire agréé do. Ta soro ne ka misalila Shérifula misala sila Shérifula import ça sera au commissionnaire agréé jigiya transité frontière là maintenant na sira 600 minan sira camion sira do prise en charge damado de bien follow conduite en douane B mise en conduite en douane B au danfara jumɛn o danfara jumɛn conduite en douane o danfara mi o ye ni minan ye don douane yɛrɛ parki kɔnɔna la
cargaison yɛrɛ kɛ don douane yɛrɛ partie kɔnɔna la ni cargaison donna douane partie kɔnɔna la physiquement o y'a yira cargaison ye donna maintenant mise en conduite ye jumɛn maintenant cargaison donna mun de b'a yira nin cargaison donna kan ka taa kan ka destiné bureau jumɛn de la parce que n bɛ yɔrɔ dɔ bɛ bureau de frontière capacité dɔw de b'olu la. I n'a fɔ douane bureau de frontière. Douane bureau de frontière. Parce que u ka dédouanement u tɛ se ka dédouanement bɛɛ kɛ minɛn valeur dɔw de b'a la ale ka dédouanement tɛ se ka tɛmɛ o kan valeur dɔw de bɛ yen n'o yɛlɛnna i kan ka destiné bureau min na bureau fɛnɛ sugantilen don bureau principal bɛ yen bureau secondaire bɛ yen bureau spécialisé bɛ yen comme tel no an ka cas ye jumɛn an ka cas ye bureau principal ye bureau spécialisé n'o ye bureau pétrolier donc baara bɛ kɛ nin condition la maintenant ne ka minɛn nana sisan par exemple i ka minɛn nana Zegua fɛ Zegua n'i ka transitaire ye déclarant ye document minɛ chauffeur kɛ la donc ale bɛ taa ka t'i présenter bureau de frontière la maintenant ne ka nin client nana a ka baara minɛn kan ka taa par exemple misali la minɛn kan ka destiné Buguni bureau la ou bien kan ka destiné Falajɛ bureau la donc ale b'i ka dossier monter o position na ka minɛn diriger ka na bureau principal la o ye a daminɛ de donc an b'a fɔ o ma an ka terme na o ye levé de o ye T1 de ye o T1 de levé kɛra sisan donc depuis la frontière donc maintenant n'ale ye baara kɛ sa information min bɛ marchandise in na sisan o information kelen a destiné no bureau min kan n'o ye bureau principal ye olu fana b'o information sɔrɔ maintenant i bɛ taa sɔrɔ bureau min b'a baara kɛ frontière la sisan ani bureau min b'a baara kɛ Bamakɔ yan i bɛ taa sɔrɔ o bureau tɛ kelen ye i bɛ taa sɔrɔ sisan Jigɛ ye baara kɛ frontière la mais i bɛ taa sɔrɔ misali la Wasa bɛ baara kɛ Wasa b'a dédouanement kɛ Bamakɔ yan donc ni Wasa b'a dédouanement kɛ Bamakɔ yan donc sur instruction o ka chef de transit o ka baara kɔnɔna la an b'a fɔ terme dɔ ma ordre de transit ye yamaruya sɛbɛn de ye yamaruya dira a k'i ka nin minɛn dédouaner minɛntigi de b'o yamaruya kɛ yamaruya dira a k'i ka nin minɛn dédouaner donc n'o yamaruya dira sisan donc Wasa fana bɛ dossier ta misali la chef de transit bɛ instruction di déclarant e bɛ dossier de monter donc ne ye dossier monter dossier de bɛ monter donc dossier monteli aspect juridique de b'a la parce que une fois ne ye dossier monter ka ban maintenant a bɛ aspect juridique bɛ don a la waati jumɛn n'i ye dossier déclaré parce que n'i ye dossier déclaré sisan douane ka système na donc engagement juridique de talen. Très bien. M'a faamuya donc o ye déclarant de engagé par exemple ni ne ye dossier déclaré sisan Amadou Sidibé a déclaré tel dossier a ye nin puisé dossier déclaré sisan donc Amadou Sidibé de tɔgɔ bɛ kɛ dossier sanfɛ système de kelen no k'o instauré. Très bien. Voilà. Alors waati ko don monsieur le secrétaire général hakili an bɔra ka tour de table kɛ sisan nɔ hakilinaw dira ka caya mais ale ka nin kuma in kɔnɔna na comme dafa don ale ko a ka démonstration c'est une démonstration scientifique qui vient de nous faire a jira k'a fɔ effectivement responsabilité juridique b'a kɔnɔna na parce que Amadou Sidibé min fɔra engagé don alors mais est-ce que an bɛ se k'a fɔ ko responsabilité personnelle fana b'a la c'est-à-dire qu'ale yɛrɛ a ka personnalité yɛrɛ engagé don ko in na ni problème kɛra la est-ce que an bɛ se ka ale fana bɛ se ka kɛ mais le passage kɔnɔna la thème bɛ min yɛrɛ kan fɔlɔ n b'o kuma o kan les déclarants c'est la cheville ouvrière n'i y'a mɛn transit bɛ marcher n'i y'a mɛn douane bɛ marcher c'est les déclarants au niveau des frontières u bɛ carte d'identité de kɛ marchandise la des pièces d'identité marchandise bɛ se a tuma min avec tous les références si je me permets n'a fɔ douane bɛ baara ba de nous an b'a bɛɛ de labɛn ka na ensuite an bɛna déclarer c'est pour cela c'est très important an ka baara in kɔnɔna la déclarant jɔyɔrɔ ye min ye maintenant an tɛ se ka don kuma in na ka bɔ avant que i ka question répond an tɛ se ka don ka bɔ faut que yɔrɔ dɔ bɛ an ka souligner Mali c'est jamana yɛrɛ ye école créée école min bɛ déclarant former mais n'o formeur débouché jumɛn de bɛ yen a tɛ yen bureau de transit la ni transit ye mɔgɔ 3 4 ta tɔ bɛ caya n y'a f'i ye cogo min les frontières kelen o kelen i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ 200 mɔgɔ 400 bɛ yen déclarant la na et olu nɔfɛ feerekɛlaw b'u nɔfɛ fɛn bɛɛ b'u nɔfɛ
même profiter de folie dans la jamanama parce que wati dola ni cri de cœur doké ni atunina ka fo bara tableau tumuna yelema nanga déclarer ko mina debu so akono ay cri de cœur doké je pense que en amena o konna la me fulu duma kosobe mali dédouanement konna les déclarants sont au départ ils sont au terminal juridiquement il y a faut une responsabilité juridique bi si par exemple personnel be engagé mo ni client a kamina di transitairement parce que y a fait tout mais bien une carte d'identité de la pièce d'identité mina to Traoré a diran mané mina to Koulibaly et c'est à famille ça n'engage que moi ça c'est personnel mais mina to Koulibaly mina jamais to Koulibaly a dit ainsi de suite mais au cours-là là responsabilité il faut que ça soit un plan qui donne une bite d'où sur la siga parce que amina que fait une responsabilité qui a bien encore qu'à son ante todi awo il se ka dabulu bi bolo ka mais dalu a dima par exemple le commissionnaire agréé en douane on cochon mo bolo à la douane ils sont garantis tout ça mais nous on be avec ko on est kéré barakela odi mais on est kéré barakela ni chi c'est la barake encore ni chi maintenant les transitaires et les déclarants qui sont sur le terrain ça doit être sur les responsabilités badimi biouka sur le plateau on va pas trop détailler mais on profite mali déclarant meilleur en association ici il y a des gens aujourd'hui qui font notre travail à notre place bana baraka en place ils sont pas transités ils sont pas déclarants comment ça on est à tebi ah mais est-ce que ça va bien au financier ça va bien mais ba la bi sinon ça va ba ko on a bara on a quand les papier bambol on est mis à cacan comment ça on est à baraka en place là mali ko be c'est quand baraka en place là parce que nous de prends un dossier sur tu vas à la douane avec ça on te regarde et maintenant toi tu es le phénomène non c'est ce que nous on a dit notre association est là pour ça Kaira Kafo qui est déclaré qui n'est pas déclaré qui est habilité à faire ça qui n'est pas habilité à faire ça et dans les jours à venir on a transféré pour que la mota monsieur le secrétaire général l'année famille sorona présent Iboraka Ikama Makana mais vous, en votre qualité de président de l'association, juridiquement, quand l'association est règlement constitué, ça est là, avec une personnalité morale, de droit privé. C'est ça. En Hakina Beminka, les déclarants en douane au Mali, acteurs clés de la chaîne des dédouanements au Coro, chaîne de camp, entre invisibilité et responsabilité. C'est-à-dire qu'on y a ma fa transfert fait anga fait de transfert ma ja transfert yere de wuli ka bare mbeka uno na onyo de fam o ba nkuna de ko transfert de wuli anya nga fin convient mi na go transfert de wuli kan lama beka ja were de be akokonna na alors entre invisibilité et responsabilité et c'est comme foi à la yere ka famu labi bon ni c'est ka mon fo ou famille la bara bena chugari parce que ni entre incivilité et responsabilité de la Bibi Namiro mina quand tu parles des déclarants parce qu'aujourd'hui là nous sommes en Jamana Mukono en Beignabi Jamana Tabula et puis nous sommes optés qu'à Balaga tous les Jamana Vitamine de développer parce que Fonore de Fou de Gaforagné Bibi Namiro mina du moment où Ibn Ibn Bielli transitairement ou Bielli commissionnaire bureau là pendant que nous avons Bielli Jigia bureau là nga marchandise qui est Chine parce que en toute honnêteté il n'y a aucun marchandise qui rentre dans un pays sans passer par une boîte une société de transit jamais il n'y a aucun montant qui verse à la douane sans passer par un bureau de transit après passer le bureau de transit de fait déclaré ne va attaquer même si l'argent appartient aux opérateurs, mais c'est l'intermédiaire entre les opérateurs et la douane, et l'administration de la douane. Bon, aujourd'hui, nous avons 500. Déclarons qu'il y aura du mais parce qu'il y a des déclarations de barrage, autour de nos choux depuis frontières ou là, parce que nous sommes partis aussi des
des experts aussi du commerce international parce que on est commerçant hakili sigi u bi ɲininka nga mina mi se ka na port jumɛn na a bɛ se ka na yɔrɔ jumɛn na e de b'a fɔ ni port in ka nɔgɔn ni port in ka nɔgɔn ni sira in man ɲi e de bɛ lobbying fana k'olu kunna pour que u bɛ se k'u ka minɛn bila yɔrɔ la bon aujourd'hui là où nous sommes quand il prend le rôle même des déclarants fo de se ka kɛ Mali kɔnɔ diɲɛ minɛnw minnu bɛ don ani lamu galama fɛn fɛn bɛ yan a bɛɛ bɛ don de don an ma sira de fɛ bon déclarant de bɛ sariya na ka tila ɲɛ na ka tugu mobiliw kɔ pour que ka se k'olu bɛɛ déclarer k'u bila au bon port. Bon, aujourd'hui là nous sommes mais ni visibilité là sur le terrain les déclarants n'a rien parce que mon commerçant ale mana ka minan sɔrɔ ale b'a ka minan sɔrɔ la et ni mɔgɔ bɛ ni téléphone na a ye taa ni commerçant ma sini fɛ a bɛ sɔrɔ mais a donna cogo di déclarant de bɛ sous l'ombre donc déclarant bɛ sous l'ombre la mais o de la an sɔsɔn yɛrɛ fara ɲɔgɔn kan an se ka baara di bolo di ɲɔgɔn ma kɛ o déclarant ka promotion yɛrɛ bɛ se ka kɛ cogo di pour faire le promouvoir même du secteur du transit pour que transit bɛ se ka développer cogo min na pour que a bɛ se ka jamana nafa parce que aujourd'hui an bɛ yɔrɔ min na bɛɛ b'a fɔ ko kɛnyɛrɛye baara don mais kɛnyɛrɛye baara kɔnɔna na n'a ma dossier labɛn juridiquement ka na bila administration de douane ɲɛkɔrɔ i b'a sɔrɔ fili bɛ caya baara la ni douane kan ka heure kelen kɛ ka baara min kɛ i b'a sɔrɔ ni transitaire ma labɛn k'a fɛsɛfɛsɛ ka na u bɛ taa fo heure 12 heure wɔɔrɔ heure 8 na donc a bɛ na ni fili ni fɛnw ye baara kɔnɔna na donc o kɔnɔna na bi anw yɛrɛ ta ye nin ye déclarant yɛrɛ ye jɔn ye déclarant ka se ka valoriser déclarant ka se ka don baaraw la u bɛ baara min na u bɛ se ka valoriser ka tila ka garantie k'u la vraiment ne bɛ baara kɛ nin boîte de transit la vraiment je suis garanti n bɛ INPS la n bɛ jamana ka sariya sɛbɛnw kan pour que au moins n fana hakili sigilen don n bɛ n ka baara kɛ parce que i b'a sɔrɔ déclarant dɔw b'u si bɛ kɛ boîte de transit dɔw la baara kɔnɔna na mais i b'a sɔrɔ u bɛ tila ka bɔ a main vide o b'a sɔrɔ olu ka énergie bɛɛ fourni ka fɛn bɛɛ kɛ ka siɲɛnaw kɛ i b'a sɔrɔ après u tila ka remplacer de façon cogoya sugu dɔw la bon an bɛ fɛ ka baara de kɛ pour que an yɛrɛ ninnu bɛ yen mɔgɔ minnu ye commissionnaire dilan dɔɔnin an ka se ka dɔn déclarant jɔyɔrɔ min ye k'u bila o hakɛ kɔnɔna na pour que jamana bɛ se ka développer déclarant bɛ se ka da yɛrɛ la ka baara kɛ cogoya min na bon yɔrɔ min ye transitaire ni déclarant jɔyɔrɔ ye toujours a yɔrɔ bɛɛ min ye nin baara in bɛɛ de ye baara kelen parce que boîte de transit de eri agrément min di mɔgɔ kelen de ma a karisa i habilité don ka agrément sɔrɔ mais i b'a sɔrɔ mɔgɔ 30 de ye baara kɛ o bureau la bon o mɔgɔ 30 tɔ ye déclarant de toi tu es coordonnateur mais tous les restes qui sont là c'est les déclarants olu de bɛ taa douane na olu de bɛ taa yɔrɔ la pour que ka se ka taa marchandise déclarer marchandise bila bon vraiment na an ka jamana fana bɛ se ka an dɛmɛ parce que nin yɔrɔ la kɛnyɛrɛye baara mana kɛ cogo o cogo kɛnyɛrɛye baara de don a organiser mari ni jamana m'aw dɛmɛ bon fo jamana de k'anw dɛmɛ ka se ka formation ɲɛnama kɛ an fana kunna comme an yɛrɛ baarakɛɲɔgɔn bɛ formation sɔrɔ cogo min na pour que an ni diɲɛmaa tɔw bɛ se ka bila nouveauté na transitaire min bɛ Mali la n'a kumana sini sɔgɔma a transitaire tɔɲɔgɔn cɛla jamana sous région na a bɛ se ka lamɛn a bɛ se ka dɔn cogoya min na bon an mago b'o accompagnement de la pour que baara bɛ se ka kɛ association yɛrɛ sigira pour que an se ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka déclarant dɛmɛ ka transitaire dɛmɛ jamana ka se ka an fana bila hukumu kɔnɔna na hukumu b'a to an fana bɛ se ka kɛ jamana pilier de l'économie an y'a ka kɔrɔ mais an bɛ se ka toujours ka baara kɛ motiver ka k'a ye tuguni pour que jamana bɛ se ka développer. Monsieur le Président a diyara n ye o kɔni an ka waati min dira ma waati sera kuncɛyɔrɔ la an bɛ bi ta kuncɛ ni ala ma baasi kɛ semaine wɛrɛ an na miniti dama kɔni sɔrɔ min bɛ se ka kɛ sababu ye pétrole ko a gɛlɛyara ɲɛna jamana taji ko gɛlɛyara fan bɛɛ fɛ a ma kɛ ko dogolen bɛɛ b'a kalama k'a daminɛ duguba kɔnɔna ka se togodaw la pétrole maa fila bɛ an bolo kɔrɔ ni ala sɔnna dɔgɔ fura wɛrɛ u n'u da don fana na u kɛlen ka jɔyɔrɔ min fɔ a ko kɔnɔna na jamana ye jɔnjɔn ta k'a di pétroliers ma i n'a fɔ an b'a fɔ ko tajisotigiw ka se chauffeurs ma ka se parantiw ma an b'a fɔ o cogo la i n'a fɔ an y'a ye cogo min na kunnafoni sɔrɔ cogo min na da bɛ se ninnu ma ni ala sɔnna semaine wɛrɛ bi sigi o sera kuncɛyɔrɔ la ne b'a fɔ semaine wɛrɛ a kana fɔ aw kɔ an bɛ to nin kɛnɛ kelen kan walasa aw ka faamuyali caman sɔrɔ a kɔnɔna na ni ala sɔnna wasa n'olu y'aw ka bila la